ko jabate ko manifin bi fade ga fembe dugolo kan ko na bora jiri jolela anwe hende tin le ko bala ko bedi bo Traoré ne be tiga do jona nouvelle horizon fasirba no ye awa shwa du Traoré dafure awa ako anga jamana kishira coup d'état vraiment bo Traoré minye jamana marabaw ye porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Maiga bo Traoré jamana ya yamara ninka boka kuma jamana don ye abora ninka kuma jamana kuntigi anaka gouvernement tola minye kalo kle tani kelen temene katabla kle tan flala no ye araba ka duguje alamsa temenena bo Traoré janfa jugu do kun labenen be colonel Ashimi Goitama fasriba ko joni dabe ni janfa jugu ina ako min koni anka jalabatigu ma munu be nu kamankun fambe jalala bo Traoré munu ye jala mankanu ye munu yɛrɛ bɛ ni jalatulu kamana u bɛɛ lajɛlen kun faralen bɛ ɲɔgɔn kan u ni jamana dɔ min ye nansara jamana ye hali ni maa tɔgɔ ma sɛbɛn parce que b'a ko marakala zon tɛ fila ye bina jan don a ko min ye an ka jamana in kɔnɔ maa wɛrɛ bɛ minnu tɛ fini kɔrɔla la mɔgɔ Traoré olu fana daw bɛ a ko la a ko ni janfa in a tun labɛnna fo k'a dama tɛmɛ janfa kɔlɔn n'i b'a se i b'a kɔnɔ fɛrɛ parce que b'a ko a ko ni janfa min kun labɛnna mɔgɔ Traoré dɔwɛrɛ tɛ ko ye colonel Ashimi Goita nin ka minɛ ka bɔ jamana kuntigiya la olu yɛrɛ k'u cogo jamana kunna nin ka Mali bilisa ɲagami nin ka Mali fitinɛ mɔgɔ Traoré nin kana ni gɛlɛya wɛrɛ jamana in kɔnɔ an bɛ nin sɛgɛ in bɛɛ la olu bɛ mago bɛ faamaya de la voilà a jɔ o ɲɛ bɛ Ashimi Goita ka fɔden in na tiɲɛna mɔgɔ Traoré dafure awa ko a ko ni janfa in labɛnnen mɔgɔ Traoré janfa in kɔni a bɔra ma koyi a ko u tun kɛn bɛ ka dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛ Bukari a kɔnɔ tun ka dun fo ka dama tɛmɛ u ka jan ala de nana ka na ye a ko min ye Mali service de renseignement ye ka taa bila an ka kɛlɛkɛcɛw la Bukari Traoré olu ka timinandiya u ka jamana kanu u ka fasoden ɲumanya Bukari o de ye an pan ka bɔ ni ko Mali bɛ degun min kɔnɔ bi CEDEAO kɛmɛ ka diyagoya sariya sigi an dala UEMOA kɛmɛ ka diyagoya sariya sigi an dala Bukari Traoré an b'o degun kɔnɔ o n'a ta o ta malidenw ko an jɛna n'a ye an ka kɛ cɛ kelen muso kelen denw an ka kɛ balima ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a mana gɛlɛya cogo cogo don dɔ a bɛ suma wa a bɛ suma ni malidenw ka hɛrɛ ye faseba ko Bukari Traoré min ye fiɲɛ a bɛ ka lamaga dɔɔni dɔɔni malidenw y'a dabɔ min kama Bukari Traoré o de ye ka jamana basigi o de ye ka jamana danbe segin a yɛrɛ ma Mali kura hakilina kura a ko hali ni kɛlɛ ma ban fɔlɔ nka kunu kɛlɛ ni bi kɛlɛ kelenw tɛ a ko bamancɛ wale min bɛ Mali kɔnɔ Bukari Traoré bamancɛ min minɛna k'a fa bamancɛ min minɛna k'a dafara kuncili t'a ban a ko kɛlɛkɛminɛ minnu sanna kuncili t'a ban a ko hakilasigi ni basigi min bɛ jamanadenw kunkolo la Bukari Traoré bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ a ko Mali bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ɲaamɛ binna kolon kɔnɔ a kunkolo bɔra dɔ kɛra nka hali bi dɔ bɛ kɔ parce que b'a ko a ko maa minnu bɛ yen n'u tun kɛn bɛ ka ni janfa in kɛ Bukari Traoré bolo tara ka da u kan u bolo la o mun k'an k'u tɔgɔ sɛbɛn han u bɛɛ dɔnna ka ban an ka janfa ci nu an k'u dɔn ka ban u bɛɛ dɔnna nansara jamana min b'u kɔkɔrɔma don u fana dɔnna ka ban farafinna jamana min bɛ k'u kɔkɔrɔma don nin bɛɛ dɔnna ka ban maa min kɛn bɛ ka wari labila u ye Bukari nin bɛɛ dɔnna ka ban a mercenaire bɔra yɔrɔ la nin bɛɛ dɔnna a ma fɔ e ko wari bɛɛ tɛ dun wa voilà manifin ni ne ta den bonyana a b'i si siga foyi t'o la Bukari Traoré min ye gouvernement ye u kɛlen kɔ ka ni maaw minɛ maa minnu tun bɛ fɛ ka janfa kɛ gouvernement la Bukari Traoré u ye sariya ta joona joona ni ka n ka kɛlɛkɛdenw bɛɛ lajɛlen choix maa tɛ don maa tɛ bɔ maa ma n'i bɛ don i bɛ larawuli k'a lajɛ maa min fana n'i bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka don jamana wɛrɛ kɔnɔ i bɛ larawuli k'i lajɛ Bukari min ye Bamako dafe dugu ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ ni fini b'u kana minnu bɛ civil la kuncili t'o ban dɔwɛrɛ tɛ yen sisan o de ye sɛgɛsɛgɛli ye k'a kologirinya fo k'a dama tɛmɛ maa tɛ kocogo dɔn janfa kɔni o ma ɲɛ sɔrɔ Bukari Traoré hali bi mun bɛ kɔfɛ tuguni u ka jɛrɛjɛkulu tɔw bɛ kɔfɛ wa Bukari Traoré walima hakilina jugu jumɛn wɛrɛ b'u la jango kana se ka ngolo fɔ an ka jamana in kɔnɔ o baara bɛ senna hali bi min ye porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Maiga a ko malidenw an ka hakili sigi i b'a fɔ ŋɔmiyirana mɔden maa o maa n'o de ye kojugu ta ka Mali sɛgɛrɛ min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ bi malidenw ka duwawu de don malidenw ka wulikajɔ don malidenw ka bolo di ɲɔgɔnma don ko jɔn de bɛ na tuguni k'e bɛ na bilisa ɲagami don Mali kɔnɔ n'i bɛ Mali ka hɛrɛ ni kelenya fɛ ɲininkali
kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Gafure Awa ale ka sɛbɛnni don. Gafure Awa ka fara Nouvelle Horizon maaw kan bɔ jabata an b'u bɛɛ lajɛlen fo. O côté Joni Jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furanka jɛko ɲuman kɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le reporter Docteur Birahima Fɔnba nin ye a ka fasiri ye. Fɔnba ko min ye G5 Sahel e ko anw ka faso Maliba a m'i sen fila ko ka bɔ a la wa. Ala ma hinɛ Général Amadou Toumani Touré la a mɛnna a ka mandat fɔlɔ labanw kana se filanan ma a ye kulekan bɔ ka ɲɛsin farafin jamana caman ma jamana minnu tɛngun bɛ an na a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan waasa min ye n'an y'an fanga kɛ kelen bamanciya wale min n'o kun bɔlen bɛ a kana yakubɔ y'an ka jamana karangadaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔfɔ in bɔ ka bin maa si ma kala don i ɲina ka bin ni a ye fo ka taa se Général Amadou Toumani Touré ka fanga dafiri waati min n'o bɛnna 2012 ma san 2012 n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni kɛla san ye ko caman de kɛra a kɔnɔna na wa min ye a ka kulekan ye a mɛnbaliya an dafɛ jamanaw fɛ a taara wolo kɔlɔlɔ caman na bawo min ye bamanciw ye e ko kuma fɛɛrɛ tigɛ waasa k'u na taama ka bɔ kɔrɔnfɛla in na k'u kunda faaba kan wa n'o ye Bamakɔ ye Mali faaba bawo n'i y'a lajɛ o y'a sɔrɔ Général Amadou Toumani Touré ale kɔni ka bɔna ka bɔ fanga na Capitaine Amadou Aya Sanogo n'a ka maaw fɛ fanga in kɛlen kɔ i b'a ye min ye bisi baasa ye yanni cɛmancɛ fanga ɲɛmaw olu ka u tɔgɔ man kɛla a ko kɔnɔna na o G5 Sahel kelen o nana kolonkolon k'o sigi sen kan a sigila sen kan n'i y'a ta k'a lajɛ fana o G5 Sahel a sigila sen kan maa bɛ se k'a fɔ k'a sigila ni jamana duuru ka yamaruya ye bawo n'i y'a lajɛ min ye Mauritanie ye ka taa se faso Maliba ma min ye Niger ye Burkina Faso ani Tchad n'i ye nin jamana duuru in ta k'a lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ G5 maana n'o y'a ka tariku ye ne k'a maana bawo G5 a tɛ taa ni jamana damadɔ kɔ wa jamana ninnu fana kun kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan nka kɔsada in na i b'a ye an ka jabaranin yɛrɛ kan ORTM 1 kan min y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw olu ka kuma lasela ye n'o ye ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel ye a kɔni a bɔla ni ka kɔrɔfɔ caman saraka o kɔrɔfɔ saradali senfɛ a y'a jira k'a fɔ k'a minɛ kuma in kɛ don na fo ka taa fɔ don min kɛla min ye G5 Sahel ye ko faso Maliba ko a sen t'a la bi a sen tɛ a la sini bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Tchad jamanakuntigi ye maa min bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la ye n'o ye Mahamad Idrisi Déby Itno ye ale de kun kan ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ san kelen dafalen kɔ k'a latɛmɛ anw ka colonel Assimi Goïta ma nka ala ni bɛnsɛnkɔninciya ala ni CEDEAO ni UEMOA ka ɲɛngoya o kɔni kɛla sabu ye sa ko in tora bisi baasa la o ma jɔyɔrɔ in latɛmɛ anw ka jamana ma anw ka jamana di kɔni tɔrɔmɔɲɔ min bɛ sara jɛkulu in na dɛ o juru kelen tɛ anw na an kɛn bɛ k'an ka wari bɛɛ sara k'a ban o sɛbɛnw bɛ yen fɛn minnu bɛ o kow maana o bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ wa min ye gouvernement ka kuma lasela ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'anw ka cotisation ko le Mali est à jour dans le paiement des cotisations au G5 Sahel wa min ye o ka comité conjoint ye an sen tɛ nin si la an bɔla nin bɛɛ la wa maa min ye fasiri kɛ n'o ye Docteur Birahima Fɔnba ye a ko G5 Sahel sigi waati n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a fɔ k'a sigila farafinna dugu minnu ni da tula u tɔgɔ la k'a sigila olu de ye ka taa sɔrɔ Faransi de hakilina de b'a la ka boli G5 Sahel kɔnɔ wa Faransi mana fɔ min ka kɛ bɛɛ lajɛlen hali n'o man di ye sa e b'o kɛ jagoya a bɛ i b'a fɔ ni faama ko sira bɛ bɔ i kuncɛ ma n'a ma bi ma i kan de bɛ fɛrɛ ka kari n'o tɛ sira bɛ bɔ ni ye Faransi ka dɔngɔkɛ ye anw na ani farafin jamana wɛrɛ tɔw la k'o sela ban ye ten sa jɔnya bolofara kura min n'o t'an bɛ a fɛ o kɔni o bɛ dansira la nin G5 Sahel anw kɛlen k'an sen sama ka bɔ a la ko yalima k'a tɛna kɛ G4 Sahel ye wa kɛn bɛ ka tɔn min d'a la k'o de ye G5 Faransi Sahel ye bawo o b'a jira k'a fɔ ko jɛkulu in a kun b'a la ka baara kɛ ni Faransi hakilinaw ye farafin jamanaw se tɛ a la ko Gago min ye nin taabolo ye ko nin ye ko daminɛ ye ko wa ko min ye CEDEAO ni UEMOA ye k'an kan k'an tɛgɛ n'an sen fila ko ka bɔ o fana na bawo n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ maanifin ni sendojila mana maa min kɛ bozo ye n'i y'i sen fila sama ka bɔ a la i bɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye nin ko ninnu bɛ taa la bolo min kan ni jamana in n'a m'i jɔ a kolo la ni jamana ɲɛmɔgɔw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko in bɛ taa kuncɛ fɛn min na o bɛ kɛ an ka ɲɛkumu kan maa t'o laɲini wa a bɛ fɛn min kɔni b'a la ka ɲini cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma o de ye jamana in a bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kan cogo min na tuwakɔrɔ min n'o tun bɛ a la jamana wɛrɛw tun bɛ siran anw ye ka da dalilu minnu kan hali n'a sɔrɔ o sira ninnu daminɛ bɛ ka taama anw fɛ dɔ ka fara o yanga kan nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le reporter kɔnɔna na Docteur Birahima Fɔnba a ka fasiri don Bokari Tarawele ne bɛ n tigɛ don ko kura Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Toguna A Tarawele Toguna ko Mali masakɛ galigale maa min ye an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya ta an b'a fɔ ko président Modibo Keita Modibo Keita Bokari Tarawele ale fatura san 45 kunun ntɛnɛn n'o bɛnna
mɛkalo tile 16 ma Bubakari Tarawele o de tun y'a ka fatuli san yɛlɛma ye laadala maa min bɛ jamana kunna ni san yɛlɛma bɛnna n'o ka fanga ye Bubakari Tarawele ale de bɛ taa min ye bonyamasegin kɛ kunun laada a lakilenna maa min bɛ Mali kunna bi o de ye colonel Assimi Goïta Bubakari Tarawele colonel Assimi Goïta ale kɛrɛfɛ CNT président n'o ye colonel Maliki Diaw ale tun bɛ a kɛrɛfɛ ni ka fara min ye Modibo Keita Mali président Gale o somaw kan Bubakari Tarawele Amidalayi kaburu don Modibo Keita ale dalen bɛ nin y'a san 45 Fasiriba ko hakili lajiginna Modibo Keita maliden do Modibo Keita ye jamana in kanu Modibo Keita ye kalanbaw kɛ Modibo Keita Mali ka danbe segin a ma Mali ka kɛ hɔrɔn jamana ye Mali ka kɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka lakika ye Modibo Keita a y'an bolo bɔ nansarabilenw bolo san 1960 k'a daminɛ 60 ka taa bila 68 la Bubakari Tarawele min ye surasiw ye ni général Musa Tarawele tun b'u ɲɛfɛ Bubakari Tarawele olu ye Modibo ka fanga dafiri ni ka Modibo ka nɛgɛ k'a tigɛ la Modibo ni ka bila bɛrɛ la Modibo k'a to surasiw bolo o tuma a ye diɲɛ to mɛkalo do tile 16 san 1977 kunun mɛkalo tile 16 san 2002 Bubakari o ye san 45 ye Modibo Keita Bubakari u taara Florida kaburu kan ni ka dugawu don ta ka sɛgɛrɛ ni ka hakilina jigin kɛ ni ka tasi bila kɛ k'a yira k'a fɔ n'i y'a mɛn an sera bi ma kunun de tɛmɛna jɔn ye kunun baaraw kɛ jɔn ye hakilina ɲuman baaraw kɛ jɔn ye Mali a danbe d'a ma jɔn ye Mali a tɔgɔ kɛ ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ o kuma o de ye Modibo Keita ye an kana ɲinɛ kɔ abada président Assimi Goïta Bubakari Tarawele a ye foli ni dugawu don ta ni ka Modibo sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ Modibo tun ye min ye malidenw bolo o tɛ tulonkɛ ko ye Modibo tun ye min ye farafinna bolo o tɛ tulonkɛ ko ye wa min ye nansaraw ye olu tun bɛ Modibo dɔn ni cɛfarinya min ye u b'a dɔn ni dɔnniya min ye u b'a dɔn ni jamana kanu min ye k'o tun tɛ tulonkɛ ko ye min ye colonel Assimi Goïta Bubakari Tarawele a y'i kanabɔ ka Modibo fo hali bi ko Ala ka Modibo dayɔrɔ suma Modibo ye hakilina ɲuman min to jamana in kɔnɔ a ka kan a yamaralen b'an kelen na bɛɛ lajɛlen bolo an k'an sen na Modibo sen da nɔ na yaasa Mali k'a yɛrɛ sɔrɔ Mali ka kɛ Maliba ye Bubakari Tarawele Modibo tun ye fɛɛrɛ ni dabali minnu fɔ n'an y'a taasira ta siga kɔni tɛ min na Mali n'a ma tɛmɛ farafinna bɛɛ la Bubakari Tarawele maaw b'u jɔ k'an tatɔla lajɛ siga t'o la dɛ Modibo hakilina ɲuman de tun b'a la Bubakari Tarawele min ye Mali ka taɲɛ sira bɛlɛ kɛra ɲimi ɲɔgɔn an b'o f'i ɲɛnɛ bɛlɛ kɛra ɲimi ɲɔgɔn dɛ colonel Assimi Goïta ye a filɛ k'i sen da Modibo Keita sen da nɔ kana tigɛ ka mɔnɛ sama ka bɔ an na o don dɛ ni maninfin maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɔ ko n'an y'a don ta an b'a bɔ ta Faransi nana o mara o t'a la ka latigɛ ye wa o kɛra mais an tɛ bɔ jɔnya kɔnɔ o kɔrɔ o da b'anw yɛrɛ la o b'an yɛrɛ la dɛ ni maa minnu bɛ yen ko décision minnu b'a la ka taa sisan cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw fɛ n'u t'a fɛ o ka taama u kan u ka déménager ka taa Faransi walima Faransi dugu wɛrɛ minnu bɛ yen farafinna n'o ni Faransi ka di u ka yɛlɛma yen u k'an ka Mali to an ye pewu Bubakari Tarawele Toguna A Tarawele ko a ko min ye Modibo Keita ye Bubakari Tarawele Modibo ka hakilina ɲuman maliden bɛɛ lajɛlen kan ka sira taama sabu n'i y'a lajɛ a bɛ fɔ min ye ka dunko juguya kɛlɛ Modibo tun b'o hakilina kɔnɔ Modibo bɛ fatu don min na mun de tun b'a bolo wari tun t'a bolo foyi t'a bolo n'a ka foronin kelen tɛ a ka foronin kelen wa foyi misi kɛra jarati a ma sɔrɔ Modibo kɔ Fasiriba ko Bubakari Tarawele min y'o fasoden ɲumanya hakilina ye a ko an kan k'an sen na Modibo sen nɔ la faso nafolo k'o ye k'o to yen faso burujali k'o ye k'o to yen hadamadenya ɲuman k'o kanu k'an mɔgɔninfin ɲɔgɔn kanu ni ka jamana kanu ko baara banna wa n bɛ min f'i ɲɛna tant que wari kɔni jan b'a ye jamana adamadenya tɛ taa wari kɔ nka wari mana jɛ i ye ka se degré dɔ ma i bɛ don dajugu i bɛ kɛbali kɛ wa an b'o kɛbali kɛ tile de kɔnɔ wa maninfin ka miɲɛ bonya o bonya i tɛna se k'i sarakadɛgɛ kɔni min abada o bɛ k'i kɔ Bubakari Tarawele Fasiriba ko a ko min ye kunun ye tasibila min kɛra Bubakari Tarawele nin ɲɛsinna maliden kelen na bɛɛ lajɛlen ma k'a dɔn k'a fɔ cɛba dɔ tɛmɛna kunun cɛba min ni hakilina ɲuman tun b'a la an kan ka cɛba min ladege o tuma ko min kɔni Modibo Keita ale ta yan na nka Modibo taara ka miirina mun to a la ni malidenw tasira ta ko Mali bɛ kɛ Mali yɛrɛ yɛrɛ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Tarawele ale ka sɛbɛnni don Nouvelle Horizon ka fara Toguna A Tarawele kan ani fasirijɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate n tɛgɛ bila n k'i sɔn n maa ɲumanya tɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Sɔri de Bamako Umar Ongoiba Baru Kolontigi nin ye a ka fasiri ye Baru ko min ye taji ko ye e ko sɔɔni maanifu
n'u tigɛ da u kunkolo la ni ka kule wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw station belebele minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'u lakodɔn bɛ n'o bɛ tali kɛ Total Energy kan Shell Energy ani min ye Oryx Energy ye fo ka taa se Olaf Energy ma e ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka pompisiw n'o ye ka baarakɛdenw ye olu ka baara bila a bɛ ɲini ka tile damadɔ bɔ bi a bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye koyi bawo min ye station tɔw ye n'ali n'a sɔrɔla an bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu salo kɛra station wɛrɛw la o kɔni o ka d'an na bawo o station ye anw yɛrɛ malidenw ta ye an b'a la ka taa wari don olu kunna yanni ninnu ka baara bila a ka wuli ka bɔ yen bawo n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye nin station belebele damadɔ ye n da tula minnu na Total Energy Oryx ani Olafu olu kɛlen ka baara bila n'o y'u ka pompisiw ye a kɔni kɛn bɛ gɛlɛya ye bawo min ye taji ko ye taji sɔrɔli a bɛɛ lajɛlen a ko gɛlɛya la gasoil o min n'o maaw mako b'o la kosɛbɛ o min fana bɛ kɛ sabu ye hali min y'an ka yeelenko ni kuranko ye ka se k'o kow nɔgɔya mansin minnu bɛ wuli ka kuran di o ko ni gɛlɛya bɛ ɲini ka na don o kow la koyi hali n'a sɔrɔla jamana ɲɛmaw u bɛ wuli ka jɔ la o y'a jira k'a fɔ ni gɛlɛya in u ye fiɲɛ in natɔla ye yɔrɔjan fɛ nka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ yan bɛ walasa jamanadenw kana se ka dɔ sɔrɔ a kɔlɔlɔ la wa n'i y'a ta k'a lajɛ misali tala fɛn min kan baro kolonitigi fɛ n'o ye Umaru Ongoyiba ye a kɔni a y'a jira k'a fɔ min ye mɛkalo tile 16 tɛmɛlen san 2022 min ye kumanda ye ni o bɛ Mopti kunna ale kɔni ye lettre kɛ o lettre kɛla ka ɲɛsin Mopti kafotigi ma n'o ye gouverneur ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye ko station caman bɛ Mopti mara la ko olu kɔni ko taji ko k'a kɛ bɛ gɛlɛya ye taji t'a la ka sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sinsinna fɛn min kan o de ye gasoil ye ko gasoil t'a la ka sɔrɔ ko wa ko ni gasoil ma sɔrɔ mansin minnu bɛ wuli ka se ka ji sama ni k'a yɛrɛkɛ maa bɛɛ lajɛlen ye Mopti sigibaw ka se ka ji ɲuman sɔrɔ ji sanuma ko a bɛ kɛ gɛlɛya ye min ye gouverneur ye ale y'a jira k'a fɔ ka fara jamana marabaw kan n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la wa min ye Alamusa tɛmɛlen ye i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔw ni laseliw kɔni bɛɛ lajɛlen tun y'a sɛbɛntiya k'a fɔ min ye taji ye o 2,000,000 bɔɲɔgɔnko o de bɔnna Laginɛ Konakiri ka don anw ka jamana kɔnɔ jamana marabaw u kɛn bɛ k'u ɲɛsin an sigiɲɔgɔn jamanaw ma jamana minnu bɛ yen n'olu n'anw ye kungilenna ye min ye Laginɛ Konakiri ye o bɛ o la Alizeri jamana bɛ o la min ye Moritani ye o fana bɛ o la nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ an mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na an ka taa olu ka jamana na ka se k'a fɔnw sɔrɔ ni ka don n'a ye an ka jamana kɔnɔna na walasa jamanadenw kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ nka nin tajiko gɛlɛya min filɛ nin ye jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la i n'a fɔ n da tul'a la cogo min na wa min ye anw ka jagokɛlaw ka soba ɲɛmaa ye n'o ye chambre de commerce de Yusuf Jumali Yusuf Batili ale kɔni y'a jira k'a fɔ ye nin gasoil ko in ye nin gasoil ko in k'u na fura sɔrɔ a la ko fɛlɛw b'a la ka ɲini fana walasa min ye a sɔngɔko ye a kana se ka yakubaya bawo hakilinajigi n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ni commission jɛkuluba dɔ n'o sigin bɛ sen kan n'olu kɔni u farala ɲɔgɔn kan araba tɛmɛlen ka bɛn mars kalo tile 14 ma min ye office national des produits pétroliers ONAPU o ja b'a la o kɔnɔna na o commission maaw fana min ye jamana ka maaw ye o bɛ a la min ye consommateurs ka maa ye o bɛ a la opérateur économique n'o ye sɔrɔ bosobaw ye olu fana ka mɔgɔ bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn min kan ka wuli ka bɔ ni hakilina min ye o de ye ko taji a kɔni hali n'a sɔrɔla sɔngɔ bɔla essence n'o sɔngɔ bɔla 130 la k'a kɛ 150 ni dɔrɔmɛ 2 ye wa n'i ye gasoil fana ta k'a lajɛ o fana o sɔngɔ bɔla min ye 118 ye ka taa n'o ye 150 ni dɔrɔmɛ 2 la k'o kɔ ye ko a tɛ tɛmɛ o kan ko wa ko wulikajɔ ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen b'a la ka tigɛ walasa min ye tajiko gɛlɛya ye a kɔni a kɔlɔlɔ ni a martaba a kana kɛ gɛlɛya ye ni k'an ka jamana ka sɔrɔ dabolo caman bɛ yen ni k'u lajɔ nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamakɔ kɔnɔna na Umaru Ongoyiba baro kolonitigi ni y'a ka fasiri kuma ka ɲi jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamakɔ k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Boy Jabate namu boy bala cogo bɛ di boy ne bɛ tigɛ don joona l'alerte parce que ba n'o ye Bazumana Kane odo Bazumana Kane a ko Bokar Tarawele nganamu a b'a dun ɲa a t'a dugusɛjɛ ɲa Bokari SK a ko nin kuma kelen bɛ da la kabini waati jan Bokar Tarawele min ye Suèdekaw ka nin wari ye Bokari jɔn nin kɛra sababu ye ni ka wari in dun Bokar Tarawele kunu ani nisɔndiya bi ani nisɔngoya n'o ye jeu de fort ye parce que b'a ko
a ko nin projet in b'an ka jamana in kɔnɔ n'o ye gestion décentralisée des forêts Bɔkari Tarawele GDFOR ye a ko n'i y'a lajɛ projet girimanba don min ye Suèdekaw ka ambassadeur ye ale de kɔni bɛ k'a dɔdɔlama n'u ka nafolo ye a ko nafolo n'o bɛ di a bɛ di filanin teriya kɔnɔ Mali ani Suède ni ɲɔgɔn cɛ jigiya don a dikun ye min ye a baara ka kɛ n'o kɛcogo hakilina ɲuman ye nin ka nafa n'a tɔnɔ ɲɛsin malidenw ma nka Bɔkari Tarawele maa min yɛrɛ ye projet in a ɲɛmaa ya waati a Bɔkari ale kɔni dabiri projet wari la ni k'a kɛ di nɔnɔ ye ka nɛmu o ka nɛmu Madame Kanute Fatumata Kone Madame Kanute Fatumata Kone Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla Kone Basumana Kane a y'a yira k'a fɔ nin don in kama ale de ye projet o ɲɛmaa ye min ye nafolo ye a b'a ka bila kɔnɔ Bɔkari Tarawele nka min ye eaux et forêts ɲɛmaayaso ye ale de kɔni bɛ ka projet dɔdɔlima nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ min ka mara kɔnɔ o de ye ministère de l'assainissement de l'environnement ye Modibo Kone Riba ko wa ni Modibo n'a ma cogorɔ bɛn ninnu bɛ ko ɲaami ka taa bere a sigilen kan a ɲamina ka ba yɛrɛ o bɛ banfula tura kunkolo la a bɛ dɛsɛ ka min n'a ma cogo dɔn tɛ dɛ a ɲamina mɛnna Bɔkari Tarawele a ko ni nafolo min filɛ nin n'o ye GDFOR ka nafolo ye Bɔkari Tarawele Suèdois ko a ko danaya min b'olu ni Mali cɛ nafolo n'olu y'a bɔ ka di projet a phase la Bɔkari Tarawele ni baara kɛra ka se kundama ma an bɛ compte rendu kɛ ka segin kɔ kɛ nafolo min dira a jaabi filɛ Bɔkari Tarawele min y'o baara ye a k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka n'a ye k'a fɔ u ye nafolo dɔ di miliyɔn 100 ni kɔ Bɔkari ko nafolo a ta yɔrɔ ma ye jɔn dun de bɛ projet ɲɛmaaya la miliyɔn 1 2 fo 100 ni kɔ jɔn de bɛ projet ɲɛmaaya la jɔn de y'o dun projet ɲɛmaayaw de bɛ ɲininka kɛ Madame Kanute Fatumata Kone ale de tɛ eaux et forêts ɲɛmɔgɔya la o de ye directrice ye bi o k'a wele k'a ɲininka ɲininkali ko fila a bɛ ɲininka Bɔkari Tarawele parce que b'a ko a ko Malikura ko kuma min bɛ ka fɔ Malikura ni hakilina kura a ko nin tɛ Malikura taabolo ye dɛ min ye Choguel Kokala Mayiga ka gouvernement ye Bɔkari Tarawele a kɛn bɛ ka danaya da ministre min kan Bɔkari min ye Malikura ko hakilina ye k'o t'a fɛ ko ye n'o tɛ n'o b'a fɛ maa min bɛ n'a jalakilen bɛ k'a ye Suèdois ka nafolo dun projet kunna jɛrɛjɛkulu min kan ka projet yɛrɛ diriger n'o ye eaux et forêts ka ɲɛmaayaso ye ka tila k'o tigilamɔgɔ ta ka bɔ yen ko suma b'a nɔfɛ ka taa kɛ eaux et forêts ka ɲɛmaaba ye Bɔkari Tarawele ko Malikura bɛ min k'o ye foutaise de ye jamana la a kɛn bɛ sigi o kan ye Malikura dakɔnɔ kuma a kɛ wale tɛ yen Bɔkari Tarawele a fɔra maa min kɔ Bɔkari Tarawele n'o tun kɛn bɛ ka eaux et forêts ka hakilina ta ka bila araye kan terrain bɛ ka boli cogo ɲuman na eaux et forêts mago bɛ hakilina mun na kabini eaux et forêts ko daminɛna Mali kɔnɔ baarakɛlaw ma wasa ka nimisi wasa sɔrɔ ka se kundama min ma maa min tun bɛ yen inspecteur général Ousmane Sidibé fulakɛ Bɔkari Tarawele inspecteur général Ousmane Sidibé eaux et forêts y'a yira k'a fɔ u ma ɲɛmaa sɔrɔ ɲɛmaa bɛ k'u wasa i n'a fɔ ale maa min bɛ ka baara ɲuman kɛ san 1 dɔrɔn sigilen kɔfɛ ni k'a ta ka bɔ yen suma t'a nɔfɛ a ma ɲaami kɛ k'a ta ka bɔ yen ko hakilina kura ka di aw ye yɛlɛma ka di aw ye ni ka maa bila suma bɛ maa min nɔfɛ an bɛ taa min a bɛ gɛlɛya i ka kuma tɛ Mali ka taama ye Babuguni ka taama ye Babuguni ka taama ale bɛ segin a kɔ de ne y'o fɔ yen nɔ Mali ka taama Babuguni ka taama ministre damadɔ bɛ yen olu kɔni ka ko Malikura taasira wa jamukan kura min bɛ ORTM kan sisan Malikura ka taasira ministre dɔw bɛ yen ne t'a dɔn u bɛna sigi u bɛ fɛn fɔ maaw ye ka dabiri an ɲɛla kɛ waati dabiri dɛ allo donc o ɲɛ bɛ ministre de l'équipement et des transports la Madame Dambele Madina Sissoko terrain ko kuma a kuma fɔra a bɛ san joli bɔ bi a fɔra mɛnna ale na fɔra dama kana bugɔ sisan la a ye kuma dumani caman a y'o joli fɔ o kɛra camanba bi n bɛ ka na n bɛ k'a jateminɛ arayida in niveau ni kiosque tigiw tɛn'u ka kiosque sigi arayi sanfɛla la o ko bɛ kɛ cogo di o b'a jira k'a fɔ ko terrain yɛrɛ tɛ boli tugun i da ka sunɔgɔ foyi dɔ kɛra kuma la sa sabali de ka ɲi jamana in kɔnɔ parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ GDFOR Bɔkari Tarawele mankan in b'o de nɔfɛ min ye phase 1 tɛmɛnen Bɔkari Tarawele phase 3 i b'a ye k'a fɔ mobili dɔw kun sanna nafolo in min ye Suèdois ka wari la n'o bɛ t'i jɔ min ye marque Nissan mobili 17 Bɔkari Tarawele moto Yamaha o 24 min ye gilet ye n'o ye eaux et forêts ka gilet ye o 200 bɔ Bɔkari Tarawele u tun y'a kanu k'u bɛ t'u bolo dɔ kan Suèdois ko kalash o kuma t'a la kuma mun bɛ yen an k'o ko ɲɛɲini fɔlɔ Bɔkari Tarawele u ka wari sara fɔlɔ min ye o baara kɔni o bloquera min kɔni sɛbɛn sa u y'a ta ni ka Modibo Kone sɛgɛrɛ n'o ye ministre de l'assainissement de l'environnement ye Bɔkari Tarawele o tuma k'a yira k'a fɔ olu ye nafolo min di jɛrɛjɛkulu min ma n'o ye GDFOR ye Bɔkari Tarawele ko nafolo in tununna o tuma min kɔni olu ni Mali ka dɛmɛ ko nin y'a tigɛlen sa ko fo nafolo in a ka sara ayiwa ministre Modibo Kone ministre de l'assainissement de l'environnement et du développement durable
n'a bɛ fɛn min k'a k'o kɛ tan ko nin y'u kɛlen ka jɛɲɔgɔnya bolo ɲɔgɔnmaya ala dun b'a dɔn kira b'a dɔn bɛ min ɲɛ Mali ye ko nin y'u ka wari tigɛlen y'a la sa fo ɲɛfɔli ka k'u ye wari ka sara ɲɛfɔli gansan tɛ dɛ f'a wari ka sara min dunna de ko marakala sɔn tɛ fila ye Fasiriba ko a ko min ye Modibo Kone ye ale kɔni fana y'u jaabi k'a yira k'a fɔ filanitɛya de b'a ni ɲɔgɔn cɛ wari mun dunni ko kuma ni Sodewo bɛ ka kuma fɔ a b'a ko ni a bɛ maa min nɔfɛ siga kɔni tɛ min na jamana ka wari dɔ man kan maa si kelen k'a ta k'a da nɔrɔkɔ a bɛ saraka bila a nɔ na siga t'o la o tuma a bɛna kɛ don jumɛn Fasiriba ko a ko min kɔni an ka jamana in ye mɔgɔ tɔra ko jigi waro dan don k'a fɔ ko Mali bɛ taa ɲɛ Mali bɛ kɛ Mali kura ye a bɛ gɛlɛya kuma dumuni fɔw de ka di da kɔnɔ n'o tɛ min bɔra ministère so kɔnɔ yen Buhari Mali taa ɲɛ hakilina kelen tɛ Eaux et Forêts directeur général Buhari ko wuli ka bɔ yen k'a to baara ɲuman na kojugu fila ma kɛ Sugali ka gouvernement fɛ ka nin baara in bɔ ka na ni zo ye subahanallahi ni wari nɛmuna minnu ye wari di u filɛ nin ye ko f'u ka wari ka di n'a ma di mun bɛ yen kɔfɛ tuguni a bɛ gɛlɛya a bɛ sara kɛ n'a ma sara kɔni mais min ne ka kuma tɛ nin ye ni Modibo kɔni m'i jɔ a jɔyɔrɔ la o tɛmɛna o bɛ doni ɲɔgɔn kunna doni min b'a kan wari ministre ma jɔ a jɔyɔrɔ la o de y'an se bi ma maninfin kana kɛ ko nɔgɔ ye jamana tɛ mara ni musalaka ye o de y'an se bi ma an bɛ ɲɔgɔn musalaka nin ye n balima ye n donna tan n bɔra tan n'i bilala jɔyɔrɔ min na a kɛ don min na n'i bɔra a la kuma tɛ foyi nɔfɛ kuma b'i maloya voilà n'a kɛra baarakɛlaw ti taa ko il faut l'homme à la place qu'il faut assembler k'a kɛ ka maa ta maa min bɛ se ka dɔɔnin di maa min bɛ se ka nin di min bɛ se ka kale min bɛ se ka yɛlɛma Mali mɔgɔw b'o la bi bilen wa ayiwa a filɛ dɛ a segin kɔ kunnafoni filɛ nin ye alerte kɔnɔ Bazumana Kane ale ka sɛbɛnni don Bazumana Kane ka fara alerte mɔgɔw kan bɔ jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko maninfin n'i yera dugu min sira kan o dugu dɔw foli de bɛ kɛ i la n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko les guides maa min ka fasiri ye nin o ye Muhamadu Touré ye Touré ko min ye EMK ye ko wulikajɔ M5 jɛkulu kɔnɔna na EMK min ye Sɛkumaru Sisoko ye n'a kun fɔra dɔ a kun laban tɛmɛnlenw na k'a fɔ k'a dulonna ka bɔ a jɔyɔrɔ la n'o ye coordinateur ya jɔyɔrɔ ye ko Sɛkumaru a ma wulikajɔ kɛ wa Sɛkumaru ko min ye u ka tɔn sigili o n'u ka tɔn yɛrɛ jabalaba Maɲanbugu min ye sibiri n'o bɛnna sibiri tɛmɛlen ma min ye mai kalo tile 14 ye san 2022 i b'a ye k'a fɔ o lajɛ senfɛ Sɛkumaru a ye kuma ta Sɛkumaru Sisoko a ko EMK maa min b'ale gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la o maa tɛ dugukolo in sanfɛ koyi bawo EMK maa min bɛ EMK taabolo dɔn min b'a tariku dɔn jɛkulu n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka jɛkulu in sigi n'o ye Malikura ye Malikura n'o ye Espoir Malikura o de ye EMK ye bakurunba la n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a datula maa dɔw tɔgɔ la koyi a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ jɛkulu in k'a sigila sen kan foroba lajɛrɛ dɔ senfɛ n'o ye Assemblée générale dɔ senfɛla ye a ka bɛn mai kalo dɔ tile 10 ma san 2020 o san 2020 senfɛ i b'a ye k'a fɔ Maɲanbugu min ye Sɛkumaru ye a y'i da don maana caman na a y'a jira k'a fɔ olu ye wulikajɔ ni takabe min kɛ ko in na bɛɛ lajɛlen b'o o kalama ko ka taa fɔ ko min ye o EMK kelen kɔnɔna ye maa dɔw de b'u bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u n'ale gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min b'a bolo n'o ye EMK coordinateur général ya ye k'a fɔ k'u n'o bɔsi Ndaraki ka bɔ a bolo k'ale tɛna jɛn n'o ye o ko taabolo min filɛ nin ye k'o tɛ taabolo ɲuman ye bari EMK olu de ye a wolosɛbɛn olu de y'a sɛbɛn wa olu de kɛla sabu ye a sɛbɛn dilanlen kɔ ka ban min ye sɛbɛnfura ɲɛ 40 n'o ye 40 pages ye sɛbɛnfura in sɛbɛnla ka se o hakɛ la wa n'i y'a lajɛ fana olu ka wulikajɔ ani o ni M5 ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye Elhaji Bubakari Keyita Ala ka hinɛ a la k'o to jamanakuntigiya la o ka wulikajɔ kɛ waasa jamana san 7 a y'o kɛ a tɛ ka taa sira ɲɛnama kan min hali n'a sɔrɔla sɔrɔdasiw nana u dɛmɛ u ka baara la ka baara in tɔ kuncɛ min ye Sɛkumaru ye a ko min ye EMK ye M5 kɔnɔna na k'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ko M5 maaw yɛrɛ bɔ o kalama ko ka kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye EMK ye n'o ye Espoir pour le Malikura ye o kɔni k'a ko ɲɛ ka ɲini ji ɲɛma jɔlen na maa minnu kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ b'a la ka kuma fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ u n'ale gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la ale jɔyɔrɔ minɛba k'ale ɲɛ t'o cɛ la fɔlɔ bawo n'i y'a lajɛ min ye EMK ye a sigila cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama wa minnu b'a la ka kuma ale tɔngɔ fɛ minnu b'a la ka kuma wɛrɛ fɔ kɛrɛdaw fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko in kɛla cogo min na wa ko min ye maa dɔw ye a datula dɔw to a la minnu kɔni a b'a la k'olu tigɛli ma koyi bawo a y'a jira k'a fɔ min ye Buba
Traoré ni ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ Cheick Umar gwɛlen kɔ ka bɔ yen ko ale na présidence par intérim du comité stratégique n'ale yɛrɛ ye chargé de mission ye primature la k'ale na jɔ o jɔyɔrɔ la a taara sela maa min fana tɔgɔ ma o de ye Cɛmɔgɔ Mayiga ye ka taa se Aliou Sangare ma min ye Badi ye fo ka taa se Aramosi ma min ye Kader Mayiga ye ani min ye Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se Ibrahim Ikasa Mayiga ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye Choguel masuruyamaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ni Choguel u bɛ ɲɔgɔn kalama ko n'a fɔra k'olu de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko min ye EMK ye k'a fɔ ko n'ale gɛn ka bɔ o coordinateur ya jɔyɔrɔ la k'a tɛna jɛn n'a ye wa ko min ye waati ni don nataw ye fɛn minnu bɛ ko in na k'a n'i da don a la ni k'a bɛɛ lajɛlen walaka u ko tɛ o ko ni termɔw kɛlɛ la gundo k'o bɛ kasi o de kɔrɔfɔ natɔla filɛ nin ye wa n'i ye EMK n'o ye Espoir pour le Mali n'i y'a taabolo lajɛ min ye Cheick Umar ka kɔrɔfɔ la sibiri tɛmɛlen ka bɛn min ye mɛkalo tile 14 ye san 2020 Mayanbugu jɛkulu in yɛrɛ jabala la a ko min ye ala tɛmɛ ko min ye wulikajɔ ye ale na o kɛ waasa u ye wulikajɔ min kɛ ka Elhaji Djibril Boubacar Keita ka fanga ni k'a dafiri hakilina ni kungilenna min bɛ u la n'o de ye fanga jugu n'o ye jamana maracogo jugu ye o ka wuli ka bɔ an da la jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye jamana mara kɔnɔ wa jamana ka mara sira ɲɛnama kan min ye foroba nafolo ye o jogojuguyali walima k'a suyɛ ka bila dufa la o ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bolo kan cogo min na u ka wulikajɔ n'u ka kungilenna ɲɛsin b'o ma ko wa k'o bɛ nin taabolo nin kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔ o y'a jira fana ka min ye Cheick Umar Sissoco ye k'a fɔ ni ye jamana ye n'a ma mara ni hakilina ninnu ye olu kɔni maa bɛ yen olu tɛ maa kunkolo lajɛ koyi wa ko n dɔnbaga walima ni maa ye karisa ye waati kɛ ɲɔgɔn bolo a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n bɛ n da makun jamana taabolo jugu kan k'olu tɛna jɛn ni o ye min ye Cheick Umar ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye Espoir pour le Mali kura n'o ye EMK ye ko a n'i jɔ a jɔyɔrɔ la wa min ye rectification de la transition o min kɛra sababu ye ka Bandaw ni Mokhtar Wade gɛn ka b'u jɔyɔrɔ la min ye colonel Assimi ni Choguel ye ni ka jɔyɔrɔ di olu ma o fana bɔlen kɔ min Elhaji Djibril Boubacar Keita o ka fanga dafirilen o dafirili fana senfɛ maa minnu n'olu kɔni taara u nin di n'olu tola ko dafɛ olu ka ko yɛrɛ ko dama t'u la fɔlɔ o ko ɲɛ ka ɲini ɲɛfɔli ka kɛ jamanadenw ye maaw fɔ a la kun min na minnu y'u bila ka mugu ci maaw na a ɲɛ ka dɔn nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ min ye le guido kɔnɔna ye min ye Mahamadou Touré ale ka fasiri Mahamadou Touré an b'a fɔ Boubacar Traoré sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ Kɔmasuruku kanja an bɛ taa Jibi fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na o ka ɲi Bɔ Jabate Naamu Ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la siga t'o la ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Traoré ne bɛ n tigɛ don joona l'indépendant Youssou Kamara ni y'ale ka sɛbɛnni ye Youssou ko samiya bɛ sinsan na ka na Boubacar Traoré samiya an ka jamana in kɔnɔ i bɛ nɔgɔ ko fɔ a ko ni nɔgɔ tɛ jamana in kɔnɔ sɛnɛkɛlaw tɛ wasa wa sumansiw olu tɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko an bɛ don min na ko bi engrais ale jɔyɔrɔ ka bon sɛnɛ na Fasiriba ko a ko dugukolo sɛgɛnna sanji tɛna ka se Boubacar Traoré samiya ka kan ka mɔnabɔ fo kalo min na o tɛ se a ko ni ka fɛn dɔ suman kɔrɔ min bɛ sumanw mɔjɔ i b'a fɔ ko engrais engrais in a bɛ bɔ jamana kɔfɛ i n'a fɔ a bɛ dilan jamana in kɔnɔ Boubacar Traoré CMDT ale ɲɛmaaba lajɛ dɔ senfɛ Boubacar Traoré k'a ye jigisigi kuma ta ni ka sɛnɛkɛlaw sɛgɛrɛ ko kuma in kɔni k'a kɛra jigi waro dan ye Youssou Kamara ko a ko n'i y'a lajɛ avril kalo tɛmɛnen lajɛba dɔ kɛra Mali kɔɔri sɛnɛnɛw fɛ min ye cikɛlaŋanaw ye wari lajɛ in senfɛ min ye sumansiko ye a ka ɲi ka na nasira minnu kɔnɔ o b'a sɔrɔ cogo minnu na min ye engrais ye o ka ɲi ka sɔrɔ ka du bɔ ni hakilina min ye a sɔngɔ ko min ye CMDT ale PDG ba n'o ye Dr Nango Edamele a k'u ma ko a y'aw da ka sunɔgɔ jamana kɛmɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye sumansiko ye o tɛna kɛ balanko ye engrais ko o tɛna kɛ balanko ye wa jamana yɛrɛ kɛmɛ ka subventionné a bɛ n'a sɔrɔ sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ jigin belebeleba la o tuma k'o tɛna kɛ balanko ye Mali kɔnɔ bi Fasiriba ko a ko Nango Dambele ni kuma in bɔ a da kɔnɔ don min na a kɛra avril kɔnɔna na min ye cikɛlaw ye Boubacar u ŋunafara u nisɔndiyara u ye saba ci ni k'a yɛrɛ k'a fɔ u tun bɛ jatigɛ mun na o bɔr'u dusukun na dɔwɛrɛ t'u bolo o de ye Ala ka samiya ɲuman jira n na jikunaniw bɛ ka bin dɔɔni Boubacar Traoré n ka foro bɛ n sɛbɛ la ni wajuw ma dɔn yirijuw b'a dɔn maa minnu bɛ ni sɛnɛ kɔni ka d'olu ye olu ye wulikajɔ kɛ ka ban min ye jangɛrɛw ye ka taa bila nkuncɛw la nkunkuruw la Boubacar Traoré nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ foro kɔnɔnaw la ni k'a siɲɛ k'a fɛrɛ k'a bɛn ni samiya ye Boubacar Traoré wulikajɔ bɛ kɛ ka ɲɛsin sumansi ni engrais ma tuma min na a tɛ ka ye ɲɛ na a taara min
ayiwa n'an ka ɲininka a tɛ ka ɲɛna dɛ docteur Nango Danbɛlɛ a ka ɲininka Bɔkari Tarawele parce que b'a ko Yusu Kamara a ko min ye sɛnɛ o ministre Modibo Keyita ale kɔni bɔra Jabarani na jamana gouvernement ye yamaruya min ta ministre ka tɛmɛ ye diɲɛ ma don o don u ka t'u ɲininka u ka kɛwale la danaya mun taara ka d'u kan san kelen sigi kɔnɔna la u sera ka mun ni mun kɛ u ma se ka mun kɛ mun de y'u balan min ye jamana kɔni kɛmɛ ka sira d'u ma u ka se ka malidenw mɔnɛ fa a ko min ye Modibo Keyita ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la o kuma ko jamana kɛmɛ ka engrais subventionné nin ka sɔngɔ jigin kosɛbɛ ka bɛn ni malidenw ka sɔrɔ ye engrais ko kana balan Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye sɛnɛ kana balan Modibo ale ye kuma min fɔ ani Nango ye kuma min fɔ Bɔkari Tarawele ko hali bi a tɛ ka ye dɛ a tɛ ka ye dɛ fiɲɛ bɛ fan jumɛn kuma bamuguba fu ye u ka dabila dɔ kɛra o kuma na dɛ Bɔkari Tarawele an mago bɛ ɲɛgwɛn de la e m'a ye an tɛ politiciens fɛ tugun ɲɛgwɛn politiciens foyi m'u kogoya maliyɛnw ye dɛ voilà Zango kunfiw kuma dumani ma politiciens kogoya maliyɛn ye kalonbatigɛ kɔ i m'a ye dɔ ko Nango Danbɛlɛ a bɛ parti jumɛn na Nango Danbɛlɛ yɛrɛ kalala fili wa bɛ maliyɛn bɛɛ b'o dɔn maliyɛn bɛɛ b'o dɔn ministre kɔrɔ tɛ yan a kɛra ministre ni couleur jumɛn RPM o kɛra RPM ye Bɔkari Tarawele a ko politique kuma dumani o de b'an ka jamana in kɔnɔ a ko maa tɔgɔ fɔ t'a la maa dɔ y'i kale malidenw ye n'a kɛra président ye maa si bɛ daminɛ san 18 ka yɛlɛ san o san k'a bɛ miliyɔn 1 di bɛɛ ma kuma dumani fɔ min tɛ se ka kɛ k'i dafa mugu jalan na min ɲigin t'i da kɔnɔ malidenw tɛ lagalagatɔ ye an tɛ ji min a nun fɛ jɔn bɛ se k'o fɔ mɔgɔ ye k'i bɛ dɔ tigi la e bɛ k'i ka jaba ɲini kan ye i bɛ jama sɔrɔ n'o ye wa maa min bɛ san 18 ka yɛlɛ i tɛ se ka fɛn min kɛ kana fɔ n'i dɛsɛra la don o don an b'i sigi sentigɛ kɔnɔ k'a basakili ci ye jɔn malolaw don a bɛ ninnu kɔnɔ k'anw bɛ ji min hali san nun fɛ koyi san 18 ka yɛlɛ miliyɔn 1 i b'o wari bɔ min Bɔkari Tarawele min ye kuma dumani fɔ ye a ko an mago bɛ kɛwale lakika de la min ye engrais ye a bɛ sanna o a bɛ dugu la o a y'a ɲini a k'a di malidenw ma Modibo Keyita ministre de l'agriculture Bɔkari Tarawele ka taa bila CMDT PDG la u ye kuma duman minnu fɔ Sɛnɛkɛlaw ko k'u ɲɛ tɛ papaga la wa n bɛ min f'u ye n'Ala ma jan kɛ an ma kɛ premier kɔɔri la wa n'Ala ma jan kɛ ɲinɛnta in bɛ bɔ a ma bon a bɛ nin waati de bolo wa ni ko i bɛ nin fɔ u b'a fɔ cɛnin bɛ k'a dajugu n'a terejugu don an ka ko la o tɛ dajugu ye o mais ma tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye min ye a bɛ nin waati de bolo ni engrais ma sabati waati la a n'a nana kɔsa fɛ a bɛ mago jumɛn ɲa foyi samiya talen ka ban Bɔkari Tarawele min ye engrais k'a kɛ marché noir la i b'o de fɔ an ka jamana in kɔnɔ ɲɛma caman bɛ yen Bɔkari Tarawele k'olu bɛ engrais ta k'a dibi k'a dogo kɛrɛfɛ n'a yirala k'a fɔ ko engrais tɛ yen jamana ye sɔngɔ min fɔ Bɔkari k'u bɛ yɛlɛ ni san cɛ k'a sɔrɔ ko jamana ka engrais feere tɛ o ka dabila o de ka dabila o bɛ se ka lakale cogo di o kan ka dabila wa k'i b'o ɲini ɲɛmɔgɔ kunda de u b'a dogo kɛrɛfɛ ka tila k'a labɔ k'a feere a tɛ i b'a fɔ ko siman ko ka kɛ bana ye embargo nana sɔrɔ siman bɛ magasin ba minnu kɔnɔ an b'u yɔrɔ dɔn koyi an b'a bɛɛ yɔrɔ dɔn nka u ye siman ninnu dogo siman b'a la ka den ka bɔ sisan a tɔni taalen bɛ fɔ 28,000 130,000 140,000 Mali kɔnɔ yan an bɛ taa min i b'a ye sojɔ jɔra Bɔkari Tarawele o tuma min ye Choguel Kokala Mayiga jamana premier ministre ka taa bila ministre de développement rural Bɔkari Tarawele n'o ye Sɛnɛkɛlaw ka ministre so ye Modibo Keyita de bɛ yen Bɔkari Tarawele CMDT ale ɲɛmaaba ko n'u bɛ fɛ ka daraja sɔrɔ ka tɔgɔ duman sɔrɔ hali bi malidenw ka nisɔndiya ni ka tigɛrɛ f'u kun engrais ko min bɛ senna nin waati la ko engrais k'a ɲini sɔngɔ min fɔra la a ka ɲini ka di maaw ma n'a ma kɛ o ye Bɔkari Tarawele k'a damadu la sabu n'i ye Mali lajɛ ko sɛnɛkɛ jamana don o don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kan Yusuf Kamara ale ka sɛbɛnni don Yusuf Kamara ka fara journal indépendant mɔgɔw kan Bɔjaba an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le reporter ale fana y'a sɔrɔ maa min ka kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛla la o de ye parquet de la commune 4 ye min ye Ture n'a ka maaw ye e k'o wuli tɛ k'u jɔ wa min ye ŋanamu ka n'i sigi k'i da sago fɔ ka maa dɔ lamɛnbaaw ka hakɛ to ka maa dɔ bilen n'i y'o nɛni bulon ka b'i da kɔnɔ walima ka dɔ ka diɲɛlatigɛ dogolen ta n'o y'a ka vie privée ye k'o da réseaux sociaux sanfɛla la vidéo ni jadilanw na o ko in k'a bɛna ban sɔɔni bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye parquet maaw ye o wuli bɛ site dɔ nɔfɛ walima jɛkulu dɔ nɔfɛ n'a bɛ wele ko Mali et jolidenw u k'a ma ko MJD o y'a to asuru ye n'i y'a ta k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ kɔni dayɛlɛn bɛ ka ɲɛsin u ma k'a sabu kɛ u ka ŋanamu bolodali n'o ye chantage ye ka taa se min ye ka taa fara ka kɛ jɛkulu ye ka ko kirikaraw n'o ye bingani walew ye k'o walew boloda n'o ye association de malfaiteurs ye
ni ye nafolomugu ka nganamu ka bɔ i kunna ni i la papali ni i ja wulili ye ni o bɛ chantage ni taabolo wɛrɛw kofɔ o kɔni ani nɛninkisɛ bilenw ani walima k'i kɛ maa dɔ ye k'a sɔrɔ i tɛ maa min ye n'o ye usurpation d'identité ye nin ko kɔni a fo ka taa se kalabanciya bolofara wɛrɛw ma minnu bɛ taa yɛrɛkunfeere baaraw la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye communiqué n'o ye sigida 4 na tribunal ye ale kɔni kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ kɔni sigi min kɔni b'a la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin nin page Facebook yi ma nin jɛkulu in ni a bɛ wele ko page Mali jolidenw n'o an k'a ma ko MJD bibi na communiqué parquet ka kunnafoni di sira senfɛ e ko ma tɛgɛ da ŋanamu maa tanga wa olu kɔni wele bɛ ka t'u bila garde à vue la u b'a la k'u ɲininka waasa ko ninnu a bɛ se ka bolo kan cogo min na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa duuru wɛrɛw bɛ yen siga kɛn bɛ u la u kɛn bɛ ka min fɔ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ maa o maa bɛ yen n'e bɛ kunnafoni dɔ Mali joliden ninnu ka page n'u taabolo kan e ka taa ɲɛfɔli kɛ a ɲɛfɔli a bɛ kɛ gundo la to a fɔ tɛ a la i to a tɛ fɔ maa ye wa kunnafoni min n'o bɛ ninnu kan min ye parquet ye n'o ye communiqué tribunal ye olu ka se k'u ka baara ni k'a kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ bawo u y'a jira k'a fɔ ni nin ko n'a ma dan sira la nin taabolo kɛn bɛ fɛn minnu ye ka taa baga dɔ ma k'i da sago f'o ma walima k'a la papa k'a babali k'a fɔ a ka fɛn gundolako dɔ b'i bolo ko nafolomugu sama ka bɔ a kunna o taabolo min filɛ nin ye k'a ni maafaala minnu bɛ kɔrɔfɛla la dɛ k'a n'olu taabolo bɛɛ ka kan n'o ye terroriste ye bon ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mali joliden baarakɛla ninnu ye a jɛkulu a maa bɛɛ lajɛlen tɛ faso Maliba kɔnɔna na yan dɔw bɛ l'Amérique jamana na i n'a fɔ l'Amérique faaba n'o ye New York ye Atlanta Seattle Manhattan fo ka taa se Faransi ni Bamakɔ yɛrɛ ma wa ko n'i y'a lajɛ ninnu kɔni ka taabolo bɛn tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ ka taa dɔ ka gundolako dɔ ɲini ka o sɔgɔbɛ ka bɔ ni o ye k'a sɔrɔ k'o kɛ o lasiranyali fɛn ye waasa ka nafolomabugu kule ye k'o sa lɔ ka bɔ a tigi kunna o taabolo min filɛ ko jamana sariyaw bɛ u kɔ wa maa minnu ka baara ye nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka wele k'o ɲininka u dalakan na Mali jamana sariya kɛn bɛ ka fɛn minnu fɔ n'i minɛna ko la a ko fasugu la e ka ɲagili min ka kan o ka ta ni ka ɲɛsin ma Mali joliden n'i y'a lajɛ n'o ye MJD kɔrɔfɔ min ŋunuŋunukan min bɔ u nɔfɛ taabolo ɲuman tɛ wa maa o maa bɛ yen k'i sen bɛ a la parquet maaw n'o ye communiqué tribunal ɲɛmaaya bulon ye olu ko bɛɛ lajɛlen k'i sen b'u sen na bawo o kɛn bɛ ka nin sɛgɛsɛgɛli jɛkulu min sigi sen kan ka o baaraw boloda ko n'a kɔni yela maa o maa bɛ yen ko baga tɛ kɛ maa ma dɛ mais n'i kɔni yela ko e sen bɛ u ka taabolo la walima e bɛ jɛkulu in kɔnɔ walima k'u ka publication ye k'a partager o bɛ t'i minɛ i sigiyɔrɔ la ŋwɛ ka taa i don garage kɔnɔ k'i ɲininka i dalakan na min ye wulikajɔ ye o kɔni b'a la ka sabati dasago fɔ o banna video kirikara kɛ o banna ka t'i sigi ka maanifin nɛni fo ka wasa o banna nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le reporter kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ communiqué tribunal olu ka page Facebook o kunnafoni di sira kan kojugu tɛ bɔ dugu la gansan o tuma min ye Ture ye a n'a ka cɛdenw u b'u sɔn Malikurako la Bordeaux n'i ye nɛgɛ ta Gɔngɔla n'i y'a bila Gɔngɔla tɛ foyi fɔ ni nɛgɛka tɛ kunnafoni min sumana ɲɛmaayaso fɛ ni ka kan kun ni ye minɛn siyani ne ye waliɲuman dɔw de b'an bolo minɛn siyani kɔfɛ ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn duuru mala ten dɔrɔn fila bɛ dugu ma arajo tɛ foyi ye a lamɛnbaaw kɔ lamɛnbaaw de b'an jukɔrɔma tinti lamɛnbaaw de b'an galabu ja lamɛnbaaw de b'u ka sunɔgɔ dabila k'u ka baara dabila o tuma ko arajo baarakɛlaw bɛna kunnafoni daminɛ ni kunnafoni ma ban an tɛ to dun ni kunnafoni ma ban an tɛ mobili ta ni kunnafoni ma ban an tɛ sunɔgɔ maa minnu y'o kɛ anw ye Bakari waleɲuman foli de b'an bolo su ni tile k'a ɲɛsin u ma ko ni ce hali bi ko Ala k'a mɛn ka ɲɔgɔn lamɛn ni ka ɲɔgɔn nisɔndiya ni ka ɲɔgɔn bilasira o tɔrɔ de foli ni foli waati dɔ la o b'a ko ja sabu arajo baara yɛrɛ o ye n'i ye nɛn ye bolodenkɔniw ni ɲɔgɔn cɛ Bakari kuma dɔ la a bɛ fɛn ɲini na o tuma o b'a ko ja o b'a ko ja ni minɛ ka fara kan o de ka di ni minɛ Bordeaux an bɛ dankɔrɔba in fo n'ale ye chef escadron Lasine Tamba Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako a filɛ nin ka in kɔnɔna la min ye Bamako n'a dafɛ dugu gendarmerie ye a bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ ale de la